Malion Malikono Malikoka Kafulika Ali Mugaduru bi Ali Bumabel Jawra Ali Ngon Soro ka keni kibaro kura mun be jamana kono Ali jamana koka lamu wo saka kono to to uskorola bi adolente machila carburant pa de citerni chama o dona en fe amal konnana ka sangani carburant ko crise mu kumbe jamana konnana to boreno un ka politicien do be no ale ko ka négocier avec les terroristes. Comment ils doivent avec avec Segi, avec Segi. Oh, vous Babel Diawara, à Kidney Jimmy Oka. Yefla, c'est comme Matalanika. Bobo, il y a un ma, Tonanga de Ningal Kona. Bon, je pense qu'il y a questionnaire, mais sauf par omission ou bien quoi. Donc, si tu as nous donné des solutions, donc nous, voilà, nous sommes assez, nous pas, il faut pas comment il faut. Il faut toujours, la folie belébélé des Maliens. C'est, ni mouvement savalité, Malien fait bien mou. Là-bas, nous kama. Faut tabouler une demande intervenir, ni Malien interview, faut être, n'est belébélé. Et ni était que de là mon numéro tout non la barka dala malon me fait chama famille malon me fait chama kun asinga la ba ko to ala ni malon wa mun sabal na mun na saballa ami malin ko amaso. C'est vrai, transition il y en a pour la souveraineté qu'on va lancer. Moi je dirais plutôt que transition pour la souveraineté kolola pour la expliquer moi Kela bala, Nyani bala, Minoko bala, Congo bala, Fenchaman bala. Parce que ni souveraineté française, ni a fort d'oba, médico souveraineté corrodée, bébé fin sur 100, bébé 10 sur 100, bébé 1 sur 100. Souveraineté corrodée, il y a qui est, qui t'a qui est, il savoir qui est là. Nous, ben à Congo maïboso, nous, ben à Dekou maïboso. Donc, transition qu'on a, ici, présent quand la souveraineté expliquée, pour la jeunesse ou nous, la population civile. Parce que, à Blue-Kuna, Chamambi, Morodobi, ou le Jonia fait, les souverainetés. Mais, concept nous, à comment pédagogiquement, qu'on a expliqué à la famille. Donc, il y a un combat qui a une femme. Il va y avoir un simba, il faut qu'on a un c'est une quota. Bon, donc, on a mis qu'il faut qu'on torba là. Donc, on a mis le Dungudu. Avec Jakata fait, alors que Dungu avec Gelakata fait. Avec donc, à la famille, on demande des gens. La Kata fait des gens. Mala Selima Moussa, Maléon Fou, on a donc Mahon. Aya Boumabel Jawara, au Babla, en Bidoveni, dans le Fola, au Yé, un Kapoti, Kabiran Chama, au Konduna Malkondana. Mais à Kera, à Sangani, Gelami, Jamana Soro, au Amifeka donc. Gelami, Jamana Soro, à Karabra Munduna. Il y a des mal, il serait proposition de mettre des manas à Boy, et c'est une très bonne question. Et question ne m'a pas déposé. On va me voir qui l'a dit. Il va y avoir un sans puis ça va déclarer ma fouille neski. Dans le domaine de la souveraineté, Mali m'a fouille neski. Mali fait un peu, quoi fait coup. Le Mali n'avait pas une capacité de stockage assez conséquente et importante. On dit, beaucoup Mali flèbi, quand c'est que carburant stocké, n'a qu'à stocker. Stockage, capacité de stockage, à ce que demande à 2 semaines. Bon, ni mon ami est terminé. Ma chama ni carburant donna, c'est-à-dire mon Singapore, transition de baram n'a qu'à boire. Donc, ni trafic ou de carburant bedou, mais si tu as un carburant ta carburant, c'est ni mille donna, ou bol kasuma. Parce que c'est Gélam Besral. Donc, au courant, quantité de consommation de boni, approvisionnement. Il y a Gélam Folo. Flanant, Fenekara Dumé, si tu as un bedou, Folo, on avait mesuré que si tu as un Kemé, Bidrou, Binani, qu'on va devoir le sécuriser. Ça coûte cher, et de deux aussi, c'est pas bien sécurisé. Parce que mon nom tout coulou de cas, car obifli. Tu sais, expert, un balma de bois à Niafo,
ko in techniquement a bɛ se ka expliquer kɔfɛ a ka gɛlɛn citerne ka jeni k'a ban k'a ma exploser ni mɔgɔ min hakili b'a la il y a 2 ans 3 ans Dawudabugu sirafara ɲɛfɛ citerne 10 tonnes dɔ a explosera a mɔgɔ min banala don ani mɔgɔ min sara mɔgɔ min banata ni sata bɛ taa jusqu'à 100 victimes la hali ni ta ye station yɛrɛ minɛ u b'a ko mɔgɔ k'u yɔrɔ jɛ yɔrɔ citerne bɛ exploser de donc mais techniquement mɔgɔw bɛ sɔrɔ mun b'a expliquer ne t'a dɔn kosɛbɛ donc o ye k'a f'i ye an k'an hakili jagabɔ ko in na an k'an hakili jagabɔ ko in na donc citerne tun bɛ don 20 10 50 donc convoi min bɛ bila o ɲɛma u ye k'a fɔ le convoi est léger u b'u tɔɔrɔ tɛ fɔ u b'i fili citerne kan o kɛra o nana ni gɛlɛya caman ye bon ni citerne bɔra o la dɔw sara dɔw jenina n'u donna o bɔli ma nɔgɔn mais nina barika bɛ da jɔn ye Mali opérateur pétrolier an tɛ ko minnu t'a ta ka taa yala k'a feere n'olu tɛ dɛ minnu yɛrɛ ka camion b'a la ka jeni i k'i miiri un commerçant i ka camion 5 4 jenina ça fait 400-500 millions environ un demi-milliard mais on a tant les opérateurs sont prêts à accompagner les pays pour approvisionner le marché wallahi Mali opérateur kan ka fo i k'i miiri ka nafolo b'a la ka jeni o n'a ta o ta e bɛ ka segin tun ka taa o yɔrɔ kelen na ni jamanadenw kanu tɛ a bɛ kɛ yan donc f'an k'a dɔn k'a fɔ sécurité min tun bɛ yen État y'o de falen donc depuis kuma jɔ bɛ fɛ ka nin situation donc citerne min donna bi i ka kuma la ni ka question na c'est plus de 400 citernes an ka dɔw bɛ faransi olu bɛ ka bɛn ni ayisa ne t'olu jaabi c'est plus de 400 citernes mais a citerne min ka don avec une mesure de sécurité très conséquente il miiri 2 avions d'attaque 2 avions maintenant de couverture 2 drones de surveillance a bila u kunna ouverture b'a kɛ ni blindé donc avec un convoi bien sécurisé 0 incident ka ye ɲɛsin citerne kɔma ma a b'i tila 2 ye donc avec les 2 côtés latéraux là à Boluta. Maintenant, drone mais camancé là. Ok, vous pouvez retourner. Il y a 2 avions encore de couverture au Dalé Douaka. On y chaque convoi, il y a des véhicules militaires. Blindés clés d'ouverture là, blindés clés de fermeture là, coffre. Donc tu as vu que Fatih là qui va attaquer. Bon, il y a une convoi façon là, il n'y a pas ça état. Ningaw sa citerne tant duru avec 2-3 véhicules 4 véhicules combat pour que donc on veut nos janfa là on veut minimum d'assaut de fond d'assaut donc il y avait le convoi nous na ame jamana encourager ndela ne nin kɛra convoi be sécuriser mobile be sécuriser nafolo be sécuriser wa an be koda nunu nga min ka bon parce que depuis convoi ma wuli t'a sɔrɔ équipe de patrouille dɔw be sira lajɛ ka taa drone fɛnɛ be surveillance la. Donc tu as vu que avec des moyens conséquents, Fatih qui vit et armée qui vit de convoi. Donc au cas ça c'est dans de la vie et que le marché va connaître un soulagement maintenant vraiment mon gars la fiaba son gros na vous sentez maintenant un ouf de soulagement mon gars la fiaba parce que stock mbe na froko revendeur d'obnata Mali qu'on la station miséricorde balé de créer la papier mina. Des petites stations en pagaille. Ça veut dire que à infiltrer ça fait. Donc, d'où vient attaque station qu'on a que bouton de kata dit nous. Ni moi me déterminer que c'est plus de 2 semaines armée de la Falim dans nous pour à travers d'affaires. Falim de dans nous qu'on ni moi c'est pour cela malin coup ni ça a de quoi impan. Falim de dans nous à travers d'am aussi. Imiri fire on la frappe mon kera 10 tirs de drone sous mi mora c'est trop imiri second mara kon la imiri sogolo attaque frappe mon kera sogolo imiri siga so odongo iki miri odongo ngoro sandari frappe mon kera iki miri nyoro mara kono en 12 jours à peu près maintenant 15 interventions armées au dé à shoot c'est la kan kunu ku yo kono jabani kajana mais bi yere nga kina fo yo foko mo ngonu me falen tugun c'est pour ça que l'armée est à féliciter
a fagali min bɛ ka da ninnu kan o t'o fɔ mɔgɔ ye quoi. Donc combat bɛ ka don cogo min na nin de ye combat parce que mɔgɔ ninnu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi pouvoir yɛrɛ t'u bolo. Donc mɔgɔ dɔ de bɛ yen revendeur dɔ de b'an cɛ la minnu bɛ ka carburant dogo u t'a feere mais bilahi Mali pétrolier kan ka fɔ ils sont prêts à ravitailler le marché mais boutique fitinin kɛla minnu b'a la station fitinin ni minnu bɛ taa bouton ni fɛnw ta k'a dogo dogo olu de bɛ ka jouer bi marché kan parce que olu minnu kan ka ni grossiste ni station ni kamiyɔntigiw nana n'a ye depuis grossiste dɔw de kan ka ta k'a la acheminer ka taa burusi kɔnɔnaw ni fɛnw ni kɔnɔ olu b'a ta ka taa di mɔgɔ ninnu ma. N bɛ misali d'i ma bi musotigi dɔ tun bɛ ka taa carburant di ninnu ma kungo kɔnɔ u nana u bɔra Segu u ye Marakala pont dévier Marakala pont dévier kɔfɛ u jiginna ni Sarakala ye ka munumunu u bɛ fɛ k'u kunda joro kan u bɛ ka taa bouton kelen feere ninnu ma 100 000 francs bouton kelen. Mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen u fana bɛ yen tunu gɛlɛya da u fana ta ye bi otage bɛ ka libéré nin ye u bɛ ka otage bɛ libéré u na se ni otage dɔ libéré ka fɔ ma ko tiɲɛ yɛrɛ la dumuni t'anw yɛrɛ bolo u bɛ ka taa karo lajɔ ka denmisɛnninw ka biscuit minɛ u la k'o dun tellement kɔngɔ b'u yɛrɛ la bi biscuit u bɛ k'a minɛ k'a dun u ye otage dɔw labila dɔw ye kalo 7 k'u bolo dɔw ye kalo 5 k'u bolo dɔw ye kalo 9 k'u bolo ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ don min na kɔngɔ b'an yɛrɛ la moto min fana bɛ yen a tɛ se mɔgɔ 2 kɔrɔ tun carburant tɛ moto la kuma tɛ mɔgɔ 2 tali ma tiɲɛ la otage ta u bɛ otage caman labila mais mun ye nin kɛ parce que il y a une structuration et une coordination d'opération qu'on doit féliciter l'armée pour ça. Où est le otage ou là? Donc ça chauffe. Donc bi armée de Raminke, tranchant de Raminke Ninedo, un combat bien sécurisé, conséquent avec une surveillance aérienne. 400 et quelques citernes au redonnable. Le ravitaillement, approvisionnement, na ala sona mama fa min jigida ala kan ka fo ni carburant nous sera sioro la vraiment no abena mais état qui jantu et revendeur jugu nous les spectateurs la munu ga ta di fikutu la état kana di abada tanga molu tawro bi ne ga yala la ndrabo du doka bulu se bula du ni re kono mo ko lobene la mais marque qui a don nana bouton mugan ani seegin bila 20 litres bouton falen bi carburant bɛ ka feere du kɔnɔ mɔgɔw ka taa bouton cɛ ka feere bɔ e k'i miiri e bɛ ka sansi feere du kɔnɔ ni tasuma y'o du minɛ i bɛ jɔn wuli i bɛ ka état kelen de wele ça fait combien de temps pas wuli tout alors que tu es en train de vendre cher à la population o population kelen ka mugan tan de bɛ don ambulance la ka taa i banatɔ fɛnɛ ta parce que u bɛ nin kɛ ni kangari ma daw ye tasuma bɛ tila ka du fɛnɛ minɛ parce que ala tɛ sunɔgɔ dɛ n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ ala bɛ ko dɛ ka i ma sigi an ye station dɔ ye bi tile in na Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ station tigi kulo bɛ ne na n b'a ka station tɔgɔ dɔn minnu tun bɛ ka mɔgɔw wele boutontigiw bɛ na station kɔfɛ ka na u b'a d'u ma 2000 c'est que ko in ɲagaminenba de don quoi station tigi yɛrɛ t'a kalama gérant dɔw b'u dɔgɔninw wele ka na nin ye marché de dɔw bolo n'a fɔra e gérant e sara wari ye 60 000 francs 70 000 francs 80 000 francs et essence tɔnɔ ye dɔrɔmɛ 10 et si ça y est, essence là, il va dire doma, que maintenant que me il va que me faire ton sort. Et qu'à 2000 litres, 2000 ça fait 2 millions. Alors que tu es payé à 80 000, 100 000 francs. Donc, on dit qu'il va pas la te faire tiens. Donc, il y a un boda de double. Donc, il faut que la station fermée, ou la station dans les minuit. Donc, ni bien si c'est mon contrôle la soma. Il y a une station de tourner. Donc, ni bien si c'est mon contrôle de souffert, ou le revendeur, ou le mon ou le bouton du ou va faire mon temps, faire mon roman qui est un peu de Amin baby. One in pay terroricide. Terroricide ma fatigué de Mamu nga bara jugu in feneke ye terroricide. Ni bekra ba makoko no. Atsu ka nya be. Donc corruption Mali kono ni conflit nana avec ko bay mona parce que corruption de la sera fait. Corruption de la sera fait. Ah, ka les transporteurs do fene do fa mais o yi jako ya do mais ibra ni mi fone ale balo sene la oké bibi na karna ne be ka ta nyo goshia mo malu goshu kuma sera nyonon ko na malu goshu munda karna o kela ka jugun quoi mais abi kuna mariage mun kan ga ke mariage mun ga ke bi mariage mun ga annulé parce que contesté ni ame ko ken ko muso be
dugu bɛɛ b'an yala la essence de bɛ yen n'u tɛna yala u sen na donc fɛn min don bɛɛ de b'a santi mais n bɛ mun fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'u farati fɛnɛ dɛ dɔw fana b'a kangali kɛ bidon kɔnɔ ka taa fili mɔgɔ ma su fɛ o essence ne y'o ye senu ni Banankɔrɔ sira la ka kangali b'a wuli ka taa kɛ mɔgɔw kun k'a bɛ litiri 1 di 200 an y'o mɔgɔw fɛnɛ sɔrɔ wa u bɛ 20 litiri bidon u b'a d'i ma dɔrɔn ka tunu parce que mun bɛ ka moto kɔnɔ e b'a fɔ nin san daduman ye wa a t'a feere mɔgɔ ma sɛti balo a t'a feere ma dɛ ne bɛ ka moto kolonkolon n'i ko a ma k'a feere ko ka ko dɔ ta don mais dɔɔni bɛ mɔgɔ min ka moto kɔnɔ a b'a ko quoi o la min bɛ carburateur kɔnɔ o bɛ boli ni e ye ka se ɲɛfɛ dɔrɔn a b'i yɛrɛ ta. est-ce que ni jama yɛrɛ cɛla fo bɛ yɛrɛ circuler a bɛ kangalba k'i kun fo bɛ dilaw fɛnɛ bɛ yen an ka bila an kun na nin désagrément in kɔlɔlɔ b'an bɛɛ de kan mais dɔw de bɛ ka nin kɛ u ka nafolo de kama kana ko gɛlɛya bɛ yen dɛ n bɛ pétrolier fo nin yɔrɔ la walahi Mali pétrolier ko k'an na bɛ bɛn u ni ma u ka nafolo ma u bɛ Mali arabita i k'i miiri i ka nafolo bala ka tiɲɛ tasuma bɛ ka don i ka sitani na u n'a tɔw ta i bɛ ka taa ka barika da pétrolier baw ye fɛn tɔgɔ ye di i y'a faamuya b'a la Petrobama ale ni Sadio Bacilu n'a ɲɔgɔnnaw Mamala Sarate Mamala bi un jeune pétrolier a ye degun min sɔrɔ Kita sira la o n'a taw ta convoi la k'a ka minɛnw kuma donc c'est le moment pour nous de féliciter nos opérateurs pétroliers pour féliciter k'u encourager wallahi ni Mali kanu tɛ i ka nafolo tasuma bɛ ka don a la i b'i ban donc vraiment i ye gɛlɛya minnu fɔ bi n bɛ se ka min fɔ a la ni de ye gɛlɛya ye fɔlɔ. a solution an kun bɛ ɲininka o fɛnɛ na solution bɛ se ka kɛ jumɛn ye pour que tagalen ɲɛfɛ an bɛ se ka. an bɛ min fɔ gouvernement ye quoi gouvernement ka solution fɛn fɛn employé c'est des solutions maintenant qui coûtent extrêmement cher c'est le gouvernement yɛrɛ tɛ se ka solution ninnu entretenir parce que e k'a bila i kun na essence tɔnɔ dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 20 n'a fɔra e ka avion na wuli k'o servir et essence fɛnɛ subventionné l'État est en train de subventionner les carburants a ka sɔrɔ nin tɛ État subventionne maintenant les carburants donc État bɛ min don carburant c'est plus de 500 milliards exo fɛnɛ bɛ yen o bɛ ka di bon o n'a ta o ta tuma État de bɛ ka avion ta ka yɛlɛ sanfɛ sɔrɔsiw b'a ka ta ka dugu ma kérosène bɛ sanfɛ fɛn bɛ dugu ma donc ça coûte cher c'est que moi je propose à l'État mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bilasira u ka formation militaire kɛ sɔrɔsiw kun n'i y'a mɛn bilakoro fila bɛna citerne ka sira tigɛ camion ɲɛ ou bien car ɲɛ wallahi nana cɛ chauffeur kɛ armé de tɛ a ka formation kɛ chauffeur kun ka formation militaire kɛ chauffeur kun tu sais que toutes les compagnies agréées par l'État a bɛɛ ka chauffeur bila ka na ka formation militaire kun ka arme d'u ma n'i y'a mɛn k'a fɔ ko bandi bilakoro bɛ ou bien terroriste ou bien bandi bɛna sira tigɛ camion ɲɛ ou bien car ɲɛ ka chauffeur kɛ da k'a kan tigɛ i armé de tɛ i armé de tɛ u ka chauffeur armé u ka chauffeur formation militaire kɛ chauffeur kun 3 mois de formation militaire u ka chauffeur bɛɛ kun nka mɛ chauffeur ɲumanw ma dɛ et puis ni chauffeur bɛ fɛnɛ ni chauffeur bɛ former militairement u ka chauffeur minnu na surtout bɛ chauffeur minnu bila kan papier bɛ k'u la wa bɛ chauffeur permet ka salaire ɲɛnama sɔrɔ parce que là i ka contrat bɛ dɔn k'a fɔ kamiyɔntigi b'i ta k'i bila baara kuntan kɛ ni fɛn o bɛ dabila chauffeur dɔw sara 15,000 20,000 n'a fɔra k'i bɛ taa da fɛnɛ k'i kan tigɛ chauffeur dɔw su sa tile 3 ka sɔrɔ a ma ta chauffeur dɔw bɛ sa u ka parantigɛ bɛ sa u bɛ enlever bi de maliyɛnw ye chauffeur nafa dɔn bi de bamakɔkaw y'a dɔn isacogo gɛlɛya kana ka ye dɛ chauffeur dɔ de bɛ ka sa kungo kɔnɔ kuma bɛɛ nin kama n'i y'a mɛn n bɛ taa vacances la fɛn taara chauffeur dɔ de bɛ ka car boli gɛlɛya nana sira o sira fɛ i bɛ taa sɔrɔ chauffeur bɛ fɛn na maliyɛnw tɛ chauffeur sara sɔrɔ donc n'a fɔra ko car chauffeur formé don arme b'u bolo bilahi mɔgɔ fila se ka sira tigɛ o la quand le chauffeur est armé a ka arme b'a bolo an de b'a faga fɛnɛ b'i faga fɔlɔ donc u ka chauffeur armé ka formation militaire k'u kun 3 mois maintenant mɔgɔ dɔw bɛna ɲininkali kɛ k'olu bɛ taa wali jamana kan dun mais n'u tɛ wali jamana kan u bɛ arme déposer papier bɛ k'a la n'i bɛ sigi i bɛ arme ta n'a y'a sɔrɔ sisan e bɛ bɔ i bɛ taa Côte d'Ivoire mais i bɛ se Mali poste laban na i b'i ka arme déposer on te donne les récépissés du dépôt d'armes i bɛ taa i ka minɛ ta i natɔ b'i ka arme ta tu es identifié par les agents de service de sécurité mais encore maintenant tu as les moyens encore qui les défend n'i bɛ Sénégal à partir de Dibol i b'i ka arme déposer comme o tɛ sɔn o dafɛdugu tɛ sɔn mɔgɔ ni arme ka don u fɛ yen qui est civil mais min ɲɛfɔ u ka chauffeur
u k'u armée u ka formation militaire kɛ chauffeur kun n'u y'a kɛ 100 siratigɛba in bɛ dabila n ka bɛ chauffeur minnu ma les routiers car chauffeur n ka tɛ chauffeur bɛɛ ma n ka tɛ interdit bɛɛ ma n ka tɛ sotrama ni taxi ma dɛ n ka bɛ car chauffeur i y'a faamuya b'a la carrosserie chauffeur citerne chauffeur billahi n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔ 2 bɛ camion tanna jɔ marifa de b'u bolo ni marifa bɛ chauffeur fana bolo billahi a bɛ échange de tir de kɛ wallahi a bɛ jɔ 100 siratigɛ in bɛ jɔ 100 parce que u ka tarifi bila chauffeur ka mobili fɛn kɔnɔ tarifi b'aw bolo ni i attaquera dɔrɔn n'i yɛrɛ b'a la attaque fanga ka bon i bɛ fréquence i bɛ rapport wuli l'armée va intervenir mais yani armée ka na u b'a sɔrɔ e yɛrɛ y'i défend n'a ma nin kɛ mɔgɔ dɔw bɛ chauffeur i bɛ chauffeur bɛ da k'a kan tigɛ sirada la k'a sula fili chauffeur sɛgɛnnen don dɛ wallahi ne ka kuma ni ala de la chauffeur sɛgɛnnen don olu de bɛ kungo kɔnɔ olu de bɛ insécurité la n'i y'a mɛn hali bi Mali ma jɔ balo ma jɔ carburant ma jɔ foyi ma jɔ a bɛ ka da dɔ de kɔ la dɛ dɔgɔ jara fali t'a dɔn dɔgɔ goyara fali t'a dɔn Mali ka gɛlɛn chauffeur sara ma fali Mali ka nɔgɔ chauffeur sara ma fali u ka nin kɛ compagnie bɛɛ ka a ka chauffeur bila ka na i b'a sara daminɛ a bɛ dɔn a ka prime min a bɛ dɔn contrat ka k'a la a ka inscrit INPS la chauffeur bɛ ka san 20 kɛ baara la INPS t'a la nin bɛɛ ye occasion ye chauffeur fana ka don da la k'u ka condition améliorer k'u armer ni bɛ solution min fɔ gouvernement ye ne kɔni tɛ solution de ye dɛ en tant qu'expert en sécurité publique ne bɛ min fɔ gouvernement ye o de ye voilà. Aya an tɛ tɛmɛ tuguni ɲininkali kelen wɛrɛ bɛ yen tuguni min ye an y'a ye k'a fɔ tajugu in kɔni a kuma fɔra ka tɛmɛ a fɔra k'an ka bɔ carburant ko la est-ce que nin fana tɛ sina ka man ka kɛ opportunité an ka autorité bolo an ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma tuguni pour que kuran bɛ se ka sɔrɔ cogo min barika bon ni carburant ko kɛ in a ye fɛn caman bɔ an ka baaraw la. Oui i b'a dɔn carburant ka gɛlɛya diyagoya de don diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ production mondiale yɛrɛ de dulen don dugu minnu bɛ carburant produit n'o ye pays de Golfe ninnu ye u ka carburant labɔ dɔgɔyalen don parce que Iran min mankan na passage la donc an b'a ye k'a fɔ passager min tun bɛ yen 2-3 mille donc actuellement mankanba de bɛ yen donc carburant yɛrɛ fɛnɛ ka dɔgɔn min bɛ consommer min production mondiale a baisselen don nin wagati in kelen ça c'est le premier point filanan ye mun ye Mali carburant ko ka gɛlɛn parce que armée ka intervention fanga ka bon parce que sisan a b'a ko l'armée monte en puissance mais armée tɛ yɛlɛ a tɛ yɛlɛ a kama na ten o fɛn dɔ de bɛ k'a la opération min bɛ duguma fɛn dɔ de bɛ k'a la donc n'a fɔra ko armée ta bɛ don i y'a faamu o la ma bolimafɛntigiw fana ta bɛ don a ka gɛlɛn donc min don an ka pétrole minnu bɛ nord la k'u bɔli daminɛ il est temps que yanni décembre cɛ e t'a k'a lajɛ ka société dɔw lajɛ u ka première production kɛ quoi u ka première extraction kɛ excusez i t'a k'a tula joona quoi décembre 2025 ka sɔrɔ e se b'a kalama an y'an ka pétrole ni gaz bɔli fɔlɔ daminɛ a tant que Mali ma ka parce que ni tumu ma jigin miɲɛntɔ bɛ yɛlɛ quoi a tant que Mali ma ka pétrole bɔli daminɛ Mali guerre tɛ ban parce que a b'u kunna u bɛ se ka yɔrɔ dɔ minɛ k'u sigi mais n'an y'a bɔli daminɛ dun et puis an bɛ contrat di avec des mesures d'accompagnement sécurité bɛ i yɛrɛ bolo n'an ye contrat di chinois ma chinois yɛrɛ fana b'u ka armée fara an ta an tɛ taa mɔgɔ si ka entreprise sécurisée a yɛrɛ ye an t'o kɛ bilen dɛ n'a ye contrat di dugu o dugu ma i yɛrɛ n'i ka sɔrɔsiw fana bɛ na an bɛ fara ɲɔgɔn kan donc non seulement a b'an ka cɛw dege formation ɲuman na a b'u adapter a bɛ tila ka tila k'u mieux outiller parce que i bɛ marifa min di taw ma i b'o de d'anw fana taw ma donc a bɛ kɛ sababu ye an ni puissance bɛ don ɲɔgɔn na wa an yɛrɛ bɛ formation ɲɛnama sɔrɔ mais a tant qu'an bɛ nin na an b'an ka ressources bɔli daminɛ an filɛ ka lithium bɔ nin alhamdulilayi donc kalo sa in na an ka pétrole fɔlɔ bɔ Kidali b'an bolo déjà Gao b'an bolo Tombouctou b'an bolo déjà an ka pétrole fɔlɔ bɔli daminɛ Farabugu filɛ nin ye n'i y'a kɛ Farabugu problème tɛ ban Farabugu pétrole barika de ka bon Farabugu pétrole a ɲɔgɔn tɛ yen Mali kɔnɔ tellement que gaz ni pétrole bɛ Farabugu fo i b'a kasa mɛn sɔgɔmada joona fɛ donc ka taa bila bulukisi ninnu bɛɛ la mais nin bɛɛ pétrole ma yɔrɔ de ye bulukisi Ginanguru ni fɛn ninnu pétrole de bɛ yen mais ni pétrole bɔra sisan u ka yɔrɔ bɛ développer u bɛ baara ɲɛnamaw sɔrɔ u bɛ sara ɲɛnamaw sɔrɔ u ka niveau de vie bɛ yɛlɛ n'u ka niveau de vie yɛlɛnna ni mɔgɔ y'a nafa dɔn a tɛ marifa ta jamana kama hali ni nana wari d'a ma k'a ka marifa ta 80,000 wa 20,000 et il est payé à 300-400 000 francs il s'en fout maintenant de 40 000 francs
o b'a sɔrɔ an bɔra CFA la Mali bɛ sumaya sisan tɔ an ka pétrole bɔli daminɛ ka bɔ CFA la i b'a ye sisan Faransi filɛ nin ye terrorisme financier de ye Faransi bi Faransi ka économie ta ni tellement que a bɛ marifa san ka di terroristes ma Faransi yɛrɛ binnen filɛ terrorisme financier ma nɔgɔn dɛ n ko c'est un état à part surtout e tɛ ka nafa sɔrɔ la bilen Faransi ka nafa kelen sɔrɔ la donc moi je propose que i ye kuma mun fɔ an bɛ i ko jumɛn ayi ko tɛ carburant ko ye carburant consommation bɛ yɛlɛ o diyagoya ye parce que production mondiale yɛrɛ baisselen don wa i b'a ye k'a fɔ Mali consommation bɛ yɛlɛ parce que l'armée Mali est déjà maintenant à pied d'œuvre armée Mali fɛnɛ kelen bɛ k'i cɛsiri donc mobili minnu bɛ ka ca a ka ca minɛn kura minnu bɛ ka don a ka ca i k'i miiri Mali bilalen ninnu bɛɛ ye V6 essence de don Mali char ninnu bɛɛ la ye a char ninnu bɛɛ ye V8 de il consomme trop donc bon an bɛ taa an ka ɲininkali filanan ani laban na min ye an ka politicien kɔrɔ dɔ ye ale y'a jira ko pour que bɛn ni basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na il faut que an ka min ye négociation dayɛlɛ ani wale tigilamɔgɔw a ye maa fila cité n'o ye Yaga Agali ani ko Mobo Amadou Nfa an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ pour que basigi bi bɛn bɛ se ka na jamana kɔnɔ yalama i hakilina ye jumɛn n'i ye ɲɛ ka kalakala a b'a dɔnbaga de ɲini n'i y'a ye ninnu b'a fɔ Amadou Kunfo o b'a yɔrɔ dɔn n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko Yaga Agali o b'a yɔrɔ dɔn e ka a lajɛ bi ka san joli ka parti bɛ fanga la e ma se ka armée dilan i ma se ka foyi san fo ka bi ka tila k'a fɔ ko an n'olu ka négocier san 30 y'a de b'a ka maliyɛnw faga bi de an bɛ yafa o su bɛɛ kɔ n ko politicien kɔrɔ ma deli ka maliyɛn yɛrɛ su tɛ ko y'u ɲɛna n'i ye nin cɛkɔrɔba a bɛ si min na bi k'a ye ni ne kan ka fɔ denmisɛnw maliyɛn minnu sara o su kana kɛ fu ye yali min ye san 30 kan anw faga anw de bɛ jɛ o su bɛɛ kɔ ka duguw ci k'an ka développement na sen kɔfɛ Amadou Kunfa mun y'o kɛ an t'a ɲini k'an tɛgɛ da Amadou Kunfa ka ko ban fo an b'a ɲini de ko maa ma sara ko bɛɛ kɛ fu est-ce que tiɲɛ wɛrɛ mɔgɔ bɛ sa Mali kama cogo la parce que Mali min ka k'i n'i sara ko kɔfɛ ko négociation de bɛ kɛ e bɛ sɔn donc cɛkɔrɔba ye nin kuma min fɔ Ala kan'a don aw tulo la a kan'a lamɛn n'a bɛ Amadou Kunfa yɔrɔ dɔn a ka taa négocier a yɛrɛ ka taa négocier e b'a fɔ ko ka taa négocier ne ko e yɛrɛ b'a tigi yɔrɔ dɔn est ce que négociation yɛrɛ tigi a tigi yɛrɛ fɛla ye an yɛrɛ kɔni bɛ k'u ɲini an bɛ ka mɔgɔ min ɲini a tun bɛ yɔrɔ min na u tun bɛ Kidali u bɔra yen u tun bɛ centre la u bɔra yen bi in na n'u ma sago bɛ Walidugu la e b'a ɲini hali bi an k'o ko tɔ de kɛ wa e bɛna mɔgɔw la démoraliser ko négociation i ye san joli kɛ fanga la i ye mun de san hali muru i ma san aw de nana ni flamme de la paix n'a ɲɔgɔnnaw ye mais a bɛ mun nɔfɛ a y'an désarmer k'an ka armée ci k'an entrée fila siri ka d'an kɔ Ala ye mɔnɛbɔdenw d'an ma u nana k'an ta k'an n'a yɛlɛ sanfɛ i bɛ tila tun ka tila ka entrée fila siri ka d'u ma Amadou Kunfa ka Mali attaque ka to san 35 la depuis 1991 Amadou Kunfa ni Yaga Agali ka Mali attaqué depuis 91 Mali den dɔw ka wolo ka kɔrɔbaya ka tila ka tɛtun ka taa yafa dila Yaga Agali fɛ o cɛkɔrɔba ma fɛ kuma na danga de b'an kɔ ou bien maliyɛnw ka muru kɛra fu ya an b'a siri k'a da ka Yadi minɛ bilahi suma wa fo n'a sɔrɔ a sara fo n'a sɔrɔ Yadi sara i Yadi dalen don yɛrɛ Yadi k'a yɛrɛ yɔrɔ fɔ donc a ye kuma min fɔ an tɛ taa n'a tɛ armée félicité n'a tɛ nin génération in félicité olu ma se ka fɛn min san ninnu de y'o san u ma se k'an labɛn ka se yɔrɔ ma est ce que b'a kalama ninnu de y'o kɛ mɔgɔ joli sara nin kɛlɛ in na mɔgɔ joli ka dugu cira mɔgɔ joli kɛra lanjuratɔ ye an kan k'a ɲini de o ju kɛra mɔgɔ ye i mana kɛ san i bɛ dugu Asimi y'a fɔ cogo min na i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ma ye k'i ye wa e bɛ kɛ ka tɔw ladi n'o kɛra mɔgɔ wɛrɛ tɛ marifa ta jamana kama mais n'a fɔra ne bon mun tɛ dɔwɛrɛ dɔn accord signé kɔ an kɔni an ye négociation caman kɔni mun an ye accord de Ouaga kɛ et puis an ye accord de Tamarasset kɛ ka flamme de la paix kɛ ka pacte national kɛ ka accord des insurgés 2006 kɛ ka accord de Ouaga kɛ ka accord d'Alger 2015 kɛ ka Avenant 2016 kɛ e ni Ala cɛ a ye mun nafa ɲa n'a fɔra i ka dugu mɔgɔ mana marifa tɛ kama e de bɛ accord signé o laban na jamana tɛ ka dan quartier ma bon ni Mali minɛla Mali tintin ninnu na bilahi taalahi wa u ɲɛ b'a la bi Amadou Kunfa yɛrɛ bi min n'ale b'a yɔrɔ dɔn a ka ta kɛ a ka accord kɛ n'a ye comme ale b'a kalama fɛn min bɛ k'a ɲini i bɛ mun accord kɛ n'o ye n'a su bɛ dɔ dɔ la i b'o fɔ bon n'i miiri ko nin de tun ye Mali marabagaw ye moi mun salen don quoi ça fait quoi i b'a dɔn bilahi e maliyɛn e k'i miiri ni ko nin de tun ye Mali yɛrɛ marabaga ye e ni Ala cɛ an tun bɛ cogo di
e mɔgɔ min kan ka dusu don denmisɛnninw kɔnɔ e ma se ka min kɛ ala y'o mɔgɔw la e de bɛna fɔ o ma ko négociation nin tɛ k'a yɛlɛ su yɛrɛ la wa han anw ni mɔgɔ min bɛ négocier Sadio Kamara ye min fɔ an bɛ négocier lahara taga de la repos éternel n'i ma marifa bila bilahi an bɛ la ta donc k'a fina an tɛ négocier bi bon comme an tɛ négocier comme nin y'u yɛrɛ ka politique de komi u dama de bɛ ka don ɲɔgɔn kɔnɔ ka Faransikaw ni minnu bɛ Mali kɔnɔ yan donc u dama de bɛ ka don ɲɔgɔn kɔnɔ ko négociation parce que ils sont en perte de vitesse bibi ils ont perdu la face tɔgɔ foyi t'u bolo bilen u bɛ yala yala de la yala u k'u sigi yɔrɔ la armée y'u déloger ka bɔ a bɛɛ la donc u bɛ ni mɔgɔkɔrɔba ninnu de bila ka na ale ni journaliste dɔw de bila ka na o négociation an tulo b'a la kunun u ka pédéli min yɛrɛ bɛ Faransi ko Djinim ni autorité k'a kɛra échec ye a kɛra don jumɛn kɛra échec ye ko Djinim ni awɔ ko k'a kɛra échec ye ko ŋo nin ye yɛlɛko kuma ye quoi nin tɛ yɛrɛ nɛgɛ da yan nin ye yɛrɛ nɛgɛ de ye o e maa min b'a la ka ɲini e tɛ k'a ye i ko ko bi ko citerne tɛ tɛmɛ 400 citernes donna 400 citernes o donna i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ wulila bi i ni dugumɔgɔ accord ye mun ye ko ni armée nana o kɔni yɔrɔ fɔ n'a sɔrɔ e ye cɛ ye e kan ka fɔ de e nakun ye lakana de contre l'armée mais e ko ni accord de fɛn bɛɛ bɛ signé e ko ni armée nana ka na yɔrɔ fɔ o dugumɔgɔ yɛrɛ kan ka tigɛ e la e bɛ ka taa jaga minɛ mɔgɔw la e tɛ mɔgɔ minnu lakana i t'u dɛmɛ sɛnɛ la i tɛ engrais d'u ma i tɛ carburant d'u ma i b'a la k'u ka duguw jeni i b'a la k'u ka sow tiɲɛ et puis u b'a la ka technique min kɛ burusɔnmɔgɔw la n b'o fɔ bi dɛ u b'u sigi kɛrɛfɛ k'u n'i tɛ i bɛ sɛnɛ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ u b'u dogo e t'u yɔrɔ fɔ mais ni samiya sera u bɛna marifa jɔlɛ k'i ka jaga di n'i ma sɔn u b'i ka ɲɔ jeni u b'i ka fɛn jeni donc a kɛra jɔn na kɛlɛ de la i ni armée tɛ i ni ninnu tɛ donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ka fara u ka jamana kan k'u ka jamana soutenir k'u ka armée soutenir k'u ka gouvernement soutenir transition ma négocier ni Faransi ye Faransi bɛ ka minnu dɛmɛ an bɛ négocier n'o de ye n'u bɛ marifa bɔ min u bɛ muru bɔ min u b'a bɔ Algérie ni Mauritanie de donc n'an bɛ négocier an bɛ négocier ni Mauritanie de an bɛ négocier ni Algérie de sinon anw tɛ négocier ni ninnu ye k'a f'u ɲɛna ko k'an tɛ a y'a fɔ cɛkɔrɔba ye k'an tɛ. Aya ne bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na ka ɲini an kanubagaw fɛ fɛn fɛn kun sɔgɔlen banna a ye jɛmukan partage kosɛbɛ kosɛbɛ pour que maa wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kalama an b'a fɔ a k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.